Foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kofɔli la aw ni yantuma aw bisimila Nifa Production ka kunnafoni dili kɛnɛ kan. Bakuruba fɔla an ka Mali furancɛla fanga a ye san 4 sɔrɔ fanga la o tɛmɛlen kɔfɛ tɛnɛndon ni o kun bɛnna uti kalo 19 ma an ka jamana minisiriw olu kun ye hakili jagabɔ kɛ. Hakili jagabɔ min kɔnɔna na yirala k'a fɔ k'an ka jamana bɛ dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin Mali chrétien olu ka kalanso ma ko o bɛna ɲɔngiri. Ni kunnafoniw de bɛna lase aw ma ka fara dɔ wɛrɛ kan bi uti kalo 25 la san 2024. Utukalo 18 san 2020 an ka furancɛla fanga mɔgɔ olu ye fanga ta. Utukalo 18 tɛmɛnen o kɛra a san 4 ye. Okumu kɔnɔna na an ka furancɛla fanga minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Dr Choguel Koukala Maïga ale ni CNT mɔgɔ u ye lajɛli dɔ kɛ CICB la Bamako kɔnɔna na. O lajɛ in kɔnɔna la Dr Choguel Koukala Maïga kumana fɛn caman kan. Ni o cɛla a y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman olu bɛ ka u teri kɛ an ka furancɛla fanga o mɔgɔw ye ka sɔrɔ ko fanga daminɛna olu kun bɛ fanga kɔ. Nka o mɔgɔ minnu bɛ ka nin waleya kɛ k'u k'a bila o kunna olu tɛ u kunfɛ sabula olu bɛ ka jateminɛ kɛ u ka kɛwalew la. O bɔlen kɔfɛ hali bi Dr Choguel Koukala Maïga a ye hakilina jigi kɛ Amadu Ampateba ale ka kumakan 3 kan ka ɲɛsin fanga ma. Amadu Ampateba ka o kɔrɔfɔla a y'a yira k'a fɔ ko fanga ye fɛn suguya 3 ye ni o kun fɔlɔ o ye gulo ye. Ni mɔgɔ min ye gulo ye min a kun filanan e bɛ kɛ mɔgɔ kafalen i t'a dɔn i bɛ min kɛ i bɛ bagabagali wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma wa ko min an ka furancɛla fanga terilakaw k'olu bɛ o cogoya la nka olu tɛna jigin o dingɛ kɔnɔna la ko sabula olu bɛna u ka baara kɛ walasa ni u ka baara tɛmɛna u kunkolo kɔrɔtalen bɛ se ka bɔ fanga la cogo min. A waleya 3nan ko ni mɔgɔ min ni e kɛra mɔgɔ kafalen a 3nan k'i bɛ kɛ i n'a fɔ lɛ k'i ka baara ɲuman kelen minnu kɛra ko o bɛɛ bɛ kɛ fu ye i bolo. Utukalo 19 tɛmɛnen na primature la an ka Mali minisiriw u kun ye hakili jagabɔ kɛ. Hakili jagabɔ in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka jamana gouvernement bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin chrétien kalanso ma ko dan o bɛna sigi o la. Ni hakilina in a tara senna kabini san 1960 la ni bolonɔbila kɛra a sɛbɛnna san 1972 la. Ni okumu kɔnɔna na Dr Choguel Koukala Maïga a y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ ɲɔngirikun ye waleya caman gɛlɛya caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔ ye san 2021 an ka jamana gouvernement kun ye sifa wari miliyɔn 52 ta k'a di chrétien kalanso ma. San 2022 a kɛra miliyɔn 73 ye wa min san 2023 a kɛra miliyɔn 600 ye. San 2024 n'o ye ɲinɛ sen ko a wari a sera miliyari 2 o la. O bɔlen kɔfɛ tuguni a tilala k'a yira k'a fɔ an ka jamana fonctionnaires caman olu kɛmɛ ka kalanso o dayɛlɛ wa o tɛmɛlen kɔfɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɛlen don ka kalanso dayɛlɛ ni sɛbɛnkolon ye n'a bɛ fɔ olu ma ko faux papier. Ka fara o kan tuguni a yirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ kuma kɛlɛko kan ani Assise nationale de la refondation min kɛra k'an ka jamana kɔnɔden dɔw olu ye a laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛ hakɛ la cogoya min na ko sabula an ka jamana gouvernement k'a bɛ musaka caman don chrétienw ka kalanso la ka tɛmɛ kalanso olu dɔw kan. Ka da ni jateminɛ ninnu kan o de hukumu kɔnɔna na o kun y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ ka a tigɛ ka bɔ chrétien kalanso la. Nka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛnen kɔfɛ harabadon utukalo 21 na a yirala k'a fɔ k'an ka jamana gouvernement mɔgɔw u seginna u ka kumakan kan. O y'a yira k'a fɔ juru in a bɛna to u la n'o ye san 2025 ko an ka jamana gouvernement a bɛ musaka in sara. Nka doni a nataw la u bɛna hakili jagabɔ kɛ a kan. Tɛnɛn tɛmɛnen tile 5 baarakalan kun daminɛna an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ kun sigira an ka minisiriso fɛ n'ale ka cɛ ɲɛsinnen don baganw ani mɔniko o ko ɲɛma. A baarakalan in laɲini kun ye ka se ka caman fara an ka jamana abattoir baarakɛlaw olu ka dɔnniya kan min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sogo sanuma ka o sɔrɔ Mali kɔnɔ. Mali ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la utukalo 11 tɛmɛnen na u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn na. Sɛbɛn min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka yelen ka o cari fana o maraw kɔnɔna la n'a bɛ taga bɛn megawati 100 ma. Journée mondiale de l'aide humanitaire ale bɛ kuma ɲɔgɔn dɛmɛ de kan. Ni hakilina in taara Nations Unies mɔgɔw fɛ
ni ka o bɛn o tɛ kalo tile 19 ma o la ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ Mali la. Ɲɛfɔliw o kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ o nafa kan. Hakili jiginna a waleya in o sɔrɔla Irak jamana de kɔnɔna la. Attentat dɔ kɛra olu ka jamana kɔnɔ o tɛ kalo tile 19 na san 2003 la ni o kɛra Bagdad mara la. O kɛra sababu ye ni ka dansigi baarakɛla mɔgɔ 22 ka ɲɛnɛmaya la. Ni waleya in kɛra u ka jamana dunanjigisoba dɔw kɔnɔna la. San 5 tɛmɛnen kɔfɛ ni attentat in na min Nations Unies u ye nin don kofɔlen k'ale sugandi k'a kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ fɔ o ma ɲɔgɔn dɛmɛ. O kɛra san 2008 kɔnɔna na o tɛ kalo tile 19 na. K'a ta o don na fo ka na se sisan ma san o san o tɛ kalo tile 19 u bɛ a la ɲɛnɛmaya. O don kelen kofɔlen na ni o ye o tɛ kalo tile 19 ye o ye diɲɛ jatalaw olu yɛrɛ tɔgɔladon ye. N'a bɛ fɔ o ma ko Journée mondiale de la photographie o fana ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen na. A kɛnɛ ka ɲɛfɔli kɛra jata o nafa kan wa yirala k'a fɔ jata ale nafa ka bon kosɛbɛ sabula ale bɛ kuma jamana o kokɔrɔw o kan. Burkina Faso ale seginna a ka kumakan kɔrɔlen kan ni o ye faso walima saya an bɛ se fɔ cogoya wɛrɛ la la patrie ou la mort nous vaincrons. Nin ye Thomas Sankara ale ka kumakan ye min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusu don u ka jamana kɔnɔdenw kɔnɔ. Nin hakilina in taara u ka jamana kɔnɔna la ordonnance fɛ kabini u tɛ kalo tile 2 san 1984 na. Nka o yɛlɛmala ni k'a kɛ unité progrès justice kabini janvier kalo tile 27 san 1997 la ni o bɛ u ka sariya sunba mun kɔnɔ o ye sariya sen 34 alinéa 4 o kɔnɔ. Nka bi bi in na araba tɛmɛnen o tɛ kalo tile 21 na u ka minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko segin kɛra u ka kumakan kɔrɔlen ma n'o ye patrie ou la mort nous vaincrons ye. O hukumu kɔnɔna na u ka kiri minisiri Rodrigue Bayala ale y'a jira k'a fɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka caman fara u ka jamana kɔnɔdenw olu ka faso kanu kan. Hali bi Burkina Faso u ka finitigilakaw ye tɛgɛ da bolisɔn na olu dɔw kan k'a sababuya kɛ waleya 2 ye min kɛra u ka jamana kɔnɔ. O waleya ninnu cɛla kun fɔlɔ o kɛra kabini juillet kalo tile 30 la n'o kɛra u ka togoda dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko Naso. Dan sigira cɛ dɔ ka ɲɛnɛmaya la min si bɛ taga san 60 o jate la u ye a fariw fanw tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na k'a kɔnɔ fara ni k'a kunkolo fana tigɛ ka taga ni o ye o fɛ. A waleya 2nan o kɛra Longo Fursu o tɛ kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnen na ni o bɛ Bobo Julaso mara fɛ o ye denmuso masina dɔ min si bɛ taa san 14 na o fana fariw ka o tigɛ ka tila ka a kunkolo fana k'o tigɛ ka taa ni o ye o fɛ. Nka ɲɔni o ka taa o ye tasuma don a fari la ni ka o tɔw bila bɔrɔ kɔnɔna la k'a dasiri k'a bila fan dɔ la. Hukumu kɔnɔna na dugudenw kɛlen ka bɔ a kan u ye kunnafoni lase finitigilakaw ma. Finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u tɛ kalo tile 5 la u sera ka siganamɔgɔ dɔ ka bɔ u ka yɔrɔ kan. N'u taara denmuso masina ale kunkolo sɔrɔ u ka daga dɔ kɔnɔ. Bi bi in na maa minnu ye nin waleya kɛ o bɛ Burkina finitigilakaw ka bolo kan. Nigériyakaw fɛ u ka jamana pankuru 3 min bɛ Faransi ani Suisse jamana o kɔnɔna la o bosira u la ka sababuya kɛ Chine ka $70 miliyɔn juru min bɛ u la. Benin jamana kɔnɔ k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛnen na ka se juillet kalo ma a yirala k'a fɔ u ka kasobon 4 kɔnɔna na min ye kasoladen mɔgɔ 46 olu de fagara ka u to kaso kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ u ka wasabulon mɔgɔw ye u ka jamana gouvernement wele a ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye nin waleya ninnu sɔrɔla fɛn mun fɛ ani fana ka ɲininkali kɛ kasoladenw olu ka lahalaya la kaso kɔnɔ. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye u kan o kɛra nin de an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ani lajɛli la ka tila ka foli lase an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala k'an ka jamana ka a basigi ka bɛn ni basigi sabati diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.